An balima Cherif la télé filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'aw bisimila aw ka jabaraninso mandi kɔrɔla la Cherif la TV ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen bakuruba kunnafoni kelen an bɛn'o de lase aw ma bi. Min bɛ tali kɛ furancɛrɔ fanga wasabulon CNT maaw u ye u ka jamajɛ farikolo ɲɛnajɛ o kɛnɛ sigi ka bɛn ni kunun juma ye juillet kalo tile 3 sanba 2026 a kun de ka se ka bɛn ɲɔgɔnya sinsin u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu kɔnɔna na fo ka taa se baarakɛ ɲɔgɔnya k'u dili don yaasa laɲiniw ka kɛ sabati fɛn ye. Ni ne ye bi bakuruba kunnafoni wɛrɛ bɛna sɔrɔ ka fara min kan k'u kɔnɔkumaw walawala ye sɔɔni aw dangana. Am segin ka foli kura ka ɲɛsin aw ma k'a fɔ k'aw bisimila kukura i n'a fɔ an y'aw kulo lasɔn bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na togoya min na Mali furancɛrɔ fanga wasabulon CNT maaw u ye u ka laadala jamajɛ farikolo ɲɛnajɛ o kɛnɛw sigi ka bɛn ni kunun juma ye juillet kalo tile 3 sanba 2026 u yɛrɛ jabala kɔnɔna na kɛnɛ in kan an bɛ se ka tali kɛ maaba caman o yeli la kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw olu tɔgɔla minisiri o kɔfɛ fo ka taa se furancɛrɔ fanga wasabulon CNT ma ɲɛmaa yɛrɛ ma ni o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye an y'a fɔ ɲɛna i n'a fɔ bakuruba kunnafoni na togoya min na kɛnɛ a sigi kun ye ka se ka bɛn ɲɔgɔnya sinsin u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu kɔnɔna na o kɔfɛ baarakɛ ɲɔgɔnya ani an ka Mali taabolo kɔrɔ n'o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kanu o ka se ka sinsin hali bi baarayɔrɔw kɔnɔna na min b'a to laɲini minnu bɛ kɛ baarayɔrɔ ninnu fɛ o laɲiniw ka kɛ sabati fɛn ye Cherif la jabaraninso tɔgɔya la baara ninnu sereyara Amadu Kamara n'a ka jatala Sama Traoré fɛ u y'an sama minnu n'an ka jɛkulu sereya ɲɔgɔn fɛ. Allez pour ta prospérité, fidèle à ton destin. Ni farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min filɛ nin ye ni laada don Conseil national de transition CNT maaw bolo wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka fasoden ɲumanya baaraw farikolo ɲɛnajɛ k'o sabati u ni ɲɔgɔn cɛ min laɲininen don bi Mali jamana kɔnɔ. Y'a fɔ cogo min na a tun bɛ wagati bɔ ni waleya an kun tɛ ka ye a kɛnɛ kan mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ depuis CNT daminɛ wagati CNT a yamaruya ka nin wale in kɛ kalo juma laban mais baara n'a tagabolo fɛ an ka baara fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ni o ye bulon kɔnɔ baara ye o de kun ka ca an bolo bon an ka tagabolo la o baara ninnu bɛ kɛ alamusa ani don minnu bɛ da alamusa kan juma de ka teli ka ko la an dun ka nin waleya in an ko k'an b'a kɛ kalo juma laban donc o juma laban ninnu kun b'a sɔrɔ an bɛ wasa bulon kɔnɔ baara wɛrɛ la an ko komi olu baaraw ka ca et puis olu fana nafa ka bon an b'a lajɛ ka o kɛ fɔlɔ ni an bolo kɔrɔla lafiyara wagati min na an bɛ sɔrɔ k'an ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ma o ye kuma bɛɛ an b'a ye depuis ko daminɛ wagati mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu y'an dɛmɛ ni waleya in na kosɛbɛ a kun ka di n ye yan nɔ ka Mali autorités bɛɛ fo donc ministre kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre Fɔnba a n'a ka jɛkulu ni conseil national de jeunesse ye comme bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Maliko la conseil national de jeunesse tile kelen ma to kɔ gɛlɛya fara hɛrɛ tana kan olu bɛ yen nɔ an bɛɛ b'a dɔn u ye baara min kɛ tajiko gɛlɛya kɔnɔ donc o y'o baara kɛ donc bi u nana yira an na fana k'a fɔ ko an bɛɛ de ye kelen donc k'an ka wɔsi ɲɔgɔn fɛ an ka kilo ni yɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hakilinaw falen ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ donc n ka foli bɛ ministère de la jeunesse et des sports mɔgɔ bɛɛ n ka foli bɛ conseil national de la jeunesse du Mali bɛɛ mɔgɔ sera yan nɔ n tɛ ɲinɛ Inde ambassadeur kɔ parce que depuis transition in daminɛ wagati olu chaque fois na an bɛ na o fana bɛ na olu de bɛ yoga séance kɛ an kunna kuma bɛɛ donc a kɛra sababuya ye a ye an gɛrɛ ɲɔgɔn na n ko n bɛ u bɛɛ fo. Waleya in n'a bɛ don fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka kɛnɛ don a bɛ CNT jɛrɛjɛkulu maaw ani ministère de la jeunesse et des sports o baarakɛlaw ni a minisiri bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka farikolo ɲɛnajɛ k'o kɛ bɛn ani bonya ni karama kɔnɔ min sigira sen kan ka bɛn ni conseil national de transition CNT maa ɲɛma ka laɲini a bɛ jamana baarakɛda bondaw u ka cɛ bɛn n'u ka kanbɛn ko fɔ. Bon ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que n bɛ se ka mun kɛ n bɛ fɛ k'a daminɛ ni foli de an bɛ président du conseil national de transition fo général de corps d'armée Malick Diaw k'a fɔ a ka nin invitation na parce que kalo ale ni CNT membre u bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ sport kɛ
o kɔrɔ ko sport bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, a bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na, o kɔrɔ ko sport ni baara tɔw ti ɲɔgɔn tiɲɛ, au contraire u bɛ ɲɔgɔn dafa de. Donc le fait que o ka se ka don u ka pratiquew la hakili la o ko ɲumanba ye. An yɛrɛ invité len don o cadre la, bi an yɛrɛ fɛnɛ bɛ yan nɔ, nin b'a yira ko an bɛɛ lajɛlen ye famille ba kelen de ye, mun ye transition famille ye, gouvernement sous le leadership du Premier ministre, et Conseil national de transition sous le leadership du président Diao. Donc je pense que olu fila faralen ɲɔgɔn kan, o ye organe baw ye mun ye transition na u ka baara ka bon kosɛbɛ. Donc a ka kan ni an fɛnɛ bɛ yan nɔ an ka département de sport, parce que an bɛ ballontan cadre la, an ka département de sport ni olu bɛ match la bi. Bon o match a yɛrɛ ɲɛ b'a la département de sport kɔni hakili la siga t'a la mɔgɔ si ye k'a fɔ ko joueur baw b'an de fɛ yen. Mais ni match kɛra cogo o cogo a ka kan ni fair play cadre la an ka se ka a to CNT mɔgɔw bolo o fana bɛ match ja, parce que n'a fɔra ko match o match an k'o gagner o bɛ nege bɔ. Donc ni kɔni ye cadre ye an ka se ka a yira ko bon score ko in ti problème ye, an ka kɛ ɲɔgɔn kan, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara in kɔnɔna la, hakili la o de ka bon n'a bɛɛ ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni laadala farikolo ɲɛnajɛ a ye CNT jɛrɛjɛkulu maaw ale ni gouvernement maaw k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan, u ka hakilinaw falen ɲɔgɔn fɛ, ka fasoden ɲumanya baaraw sinsin, ka bɛn ni kelenya, ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, k'o sɛbɛkɔrɔ jidi u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen a b'i kɛ sababu ɲuman ye yaasa malidenw u ye se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn kuma k'o sarada u ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama kɔnɔ, min laɲininen don Mali kɔnɔ jamana ɲɛma fɛ k'a ɲɛsin maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma, Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Bangɔni Janginɛbugu la min bɛ tali kɛ Wuru national n'o ye Ansar wajulukɛlaw ye, olu ka jɛkulu u ye u ka sigiba kɛ n'an ko ma assemblée générale ka bɛn ni kunun juma ye juillet kalo tile 3 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansardini yɛrɛ jabala kɔnɔna na Bangɔni Janginɛbugu la u ka sigi in yɛrɛ a seriyalen kun don délégué nabaga caman fɛ ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. U ka sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ fo ka se ka na u ka san tɛmɛnen baarakɛlenw kun olu walawala ani baarakura minnu b'u bolo yaasa ka se k'olu fana ɲɛfɔ jama ye. Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Kadija Traoré Ibrahim Kulubali tun bɛ u y'an sama minnu na an ka jɛkulu seriya. Jamiyatul Amsaruddin Wudu Bureau National Maaw ka nin sigiba in n'a sigilen bɛ kuma ɲɔgɔnya kan walasa ka se ka baaraba kɛlenw san tɛmɛnenw na ka se ka olu fɛsɛfɛsɛ ni ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ baara bolodalen kuraw kan walasa fɛn min ye nin jɛkuluba in Jamiyatul Amsaruddin ale ka kunkilennaw diinɛko binakun kan o bɛ se ka faamuya cogo min na. Wudu ka nin sigi ni san o san an bɛ nin sigi labɛn ka se ka an ka karamɔgɔ minnu bɛ Wudu kɔnɔ n'o ye Ansar kɔnɔna ye olu ka labɛn fɛn o fɛn n'o ka kɛ ka kɛ mawulu kan k'a bɛɛ labɛn ka ɲa ka se k'u basigi ka bɛn mawulu yɛrɛ ma mun sɔn baara in a bɛ kɛ ka ɲa ka an karamɔgɔ kunnawolo ka Ansar kunnawolo cogo min na a fɔlɔfɔlɔ karamɔgɔw ka kɛ ka jɔyɔrɔ ta wajibiw la n'o ye sirifu ka don ye ani mawulu yɛrɛ su wajulu min labɛnnen don ani dugukala minnu bɛ yen an bɛ k'olu bɛɛ labɛn an karamɔgɔw dɛmɛ yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan mun sɔn baara in a bɛ se ka kɛ wasa kɔnɔ a bɛ kɛ dususuma kɔnɔ cogo min na. San daminɛ ka se sisan ma an ye baara minnu kɛ ka na an ka baaraw lahalaw lajɛ yala kow ser'u seyɔrɔ la wa baaraw kɛra ka ɲɛ wa alhamdulillah an nana sɔrɔ résultat min sɔrɔ malgré jamana n'a ka gɛlɛya ni dekun bɛ jamana kɔnɔ mais tiɲɛ na an bɛ cɛw fo n'o ye karamɔgɔ kalandenw ye wulikajɔ min kɛ an ka laɲini kɛ min ye an tɛmɛn'a kan baaraw la lamagaw la kandaw la fɔkabɛnw na ɲɔgɔnminɛw la donc o la an bɛ Ala fo k'Ala barikada bi jaabi yɛrɛ la o y'an wasa o baara kɔnɔ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Wudu karamɔgɔw u ka nin lajɛrɛba in bɛɛ jate i n'a fɔ u ka san sigi laban k'a kɔn mawulu ɲɛbila baaraw ɲɛ wa u tilala ka wele da ni ka taa cɛsiri ani wulikajɔ ma walasa ni baaraba minnu bolodalen bɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna cogo min na. Ali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ fɛn min bɛ tali kɛ entreprise tunga lafiya la olu maaw ye sokura bannen dɔ tile ta k'a di a tigi ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zukume. Ni y'a ta k'a lajɛ sokura in yɛrɛ a dira maa min ma a tigi sigin bɛ Faransi jamana kan ni o bɛ tali kɛ Fatumata Tunkara la a dili kɛnɛ o sigira ka sanga ni maaba caman yeli ye a kɛnɛ kɔnɔna na fo ka taa se sotigi yɛrɛ a balimaw n'a a sinjiw ma. Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Fatumata Kane bɛ walawalali k'a ko tɔ la. Tunkarakɛ kelen a tɔgɔ la du kelen faso Maliba kɔnɔ
entreprise tunga lafiya aka hamina ko naka jorona ko yini entreprise tunga lafiya aka kumakan do de danyana mayale ni Fatumata Tunkara ale sigiyɔrɔ bɛnnen do Faransi jamana ma ni y'ale kɛlen ka tɔgɔla dukura sɔrɔ ba Maliba kɔnɔ yan ka sababu kɛ entreprise tunga lafiya ye ni o ye Villa Dagabana kura ye Zugumɛ sigida la. A so daminɛ ni sancɛ kalo 5 an y'a ka so jɔ k'a ban kalo 5 donc ale ka maquette ye F4 ye orange an filɛ o de la ni F4 maquette orange an filɛ o de kɔnɔ ni o de clé dira bi. An ka baara ɲɛsinen bɛ sojɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ logement sociaux de kan ni waati in na logement sociaux o ye jumɛn ye an bɛ terrain feere an bɛ so jɔ ni terrain t'i bolo fana an bɛ so jɔ i ka terrain kɔnɔ k'a d'i ma mais a ka sɔrɔ i ka terrain ye titre foncier ou bien permis min b'a daminɛ 2019 la ka jigin an bɛ so jɔ o de kan titre foncier ani permis 2019 pourquoi an b'a fɔ permis 2019 parce que n'a permis pour que fɛn ka sɔrɔ autorisation de construire ka sɔrɔ f'a ka sɔrɔ permis b'a daminɛ 2019 la ka jigin o de ka nɔgɔ bibi na an bɛ waati min na y'a mɛn bon ni terrain b'i bolo fana terrain a b'i tɔgɔ la an bɛ se ka so jɔ k'a d'i ma n'i ka wari tilancɛ b'i bolo i y'a faamu parce que logement sociaux dɔw bɛ siran ɲɛ dɔw b'a fɔ ko banque juru o man di mɔgɔ dɔw ye bon ni banque juru man di ye ni terrain b'i bolo i ka sojɔ wari ni 26 millions do san nɔ ni wari tilancɛ b'i bolo i bɛ na n'a ye an b'i ka so jɔ k'a d'i ma i b'a tɔ sɔrɔ k'a sara cogo min na i b'o fɔ an b'o o faveur fana kɛ mɔgɔw ye faveur wɛrɛ filanan ye jumɛn ye ni terrain b'i bolo sisan ni wari foyi yɛrɛ t'i bolo mais soubassement ni wari de b'e bolo ni e y'o di dɔwɛrɛ t'e bolo i bɛ na ni soubassement wari ye an b'o kɛ n'o banna i bɛ na ni élévation wari ye n'o fana banna i bɛ na ni dali wari ye ok n'o ye fɛn bilili ye quoi n'o fana banna i bɛ na ni finition wari ye an b'o finition fana kɛ fo dɔɔni fo k'a ban an y'o faveur fana kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye Banankɔrɔni Banankɔrɔ Jalakɔrɔbugu Kabala Ɲamana Samaya Jatula Muntugula o y'an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye mais e mɔgɔ min fana ni yɔrɔ b'i bolo a mana kɛ quartier o quartier ni o t'anw ka yɔrɔ fɔlen ye n'i nana n'i ka papier jɛlen k'a di anw ma an bɛ so jɔ problème foyi t'a la. Fatumata Tunkara ni ale sigiyɔrɔ bɛnnen do Faransi jamana ma ni a tɔgɔla dukura sɔrɔlen tunga lafiya sababuya la dukura in tiledeli ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni a balimaw ni a sinjiw taa se a mansaw bɛɛ lajɛlen ma n'u y'u ka nisɔndiyakanw jira ka sanga ni u tɔgɔla dukura sɔrɔli ye tunga lafiya sababu la. Ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna min fɔ sa tunga lafiya wallahi ala parce que ne tun ye so ye image la parce que a ye minnu filmer ka ci n kɔrɔmuso ma n y'olu ye mais ka na n yɛrɛ ɲɛ ka da kan tiɲɛ yɛrɛ la ne dara la k'a fɔ ko aw bɛ se baara la aw ka baara ka ɲi so in ɲɛna yɛrɛ de an yɛrɛ hakilina tun ye min ye diɲɛ kɔnɔ so kɛra o de wallahi so ɲɛna an b'aw fo k'aw barikada k'aw wale ɲuman dɔn parce que n'o de fɔ depuis interview fɔlɔ in na ne ko ko fɔlɔ la ne kun ma da a ko la kosɛbɛ ne ni n kɔrɔmuso y'a kuma kɛ wagati min na mais après a yɛrɛ nana ka na renseignement ni fɛnw ta a y'a dɔn k'a fɔ ko sérieux de don ko tunga lafiya ka baara ko ja ko nkalon t'a la namara t'a la foyi t'a la donc an continuera o cogoya de fɛ. maa minnu garisigɛ donna kɛnɛ in kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen sɔnni sigi a kan k'a fɔ ko fɛn min ye entreprise tunga lafiya ye ko a jɔlen don tungarankew bɛɛ lajɛlen jigi kɔrɔ ka fara faso kɔnɔnadenw bɛɛ lajɛlen kan ka sababu kɛ u ka baara tɛmɛcogo ɲumanyaw ye danayaw kɔnɔ. projet dɔ bɛ tunga lafiya bolo n'o ye tungaranke ye n'i bɛ tunga na donc fɛn dɔ b'u bolo a tɔnti nama don kalo i bɛ to ka dɔɔni sara donc o dɔɔni sara in kɔnɔna la i bɛ se ka so sɔrɔ o kɔnɔna la i bɛ se k'a sɔrɔ ten i b'a sɔrɔ yɛrɛ de i m'a faamu. Donc autour de selen filɛ dɔ ma n'o ye Faransi Tarata Tunkara ale ye so sɔrɔ tunga lafiya ka projet la n'a so min bɛ ka jɔ Zugumɛ a so banna pewu aw yɛrɛ ɲɛ b'a la F4 4 tɛ yan voilà très joli donc tungarankew maa si an tɛ kɛ faden sago ye bilen koyi san 5 san 10 san 15 san 20 e de bɛ ka hami soko la. walima i mana wari bila kana kuma i tɛ ɲɛ sɔrɔ i ka soko ma o banna. kɛnɛ in baaraw la fanbaw kɛra sukura in lajɛli ni ka taa se a kurulu karili ma ni o ye a ruban symbolique tigɛli ye
o n'a ɲɔgɔnna caman. O de fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ. Jɛɲɔgɔnya sira kolokolo la Farafina ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ min dabaɲɛ fɔlɔ dira ka bɛn alamisadon ma. Sini jamana ka dankanda dɔ la Franchingang dugu kɔnɔ ka taa ni worodugu ye. Baara ɲɔgɔnya in a bɛ tali kɛ nɛgɛw donini de la ka bɔ Farafina jikan sira fɛ batonbaw la ni ka donna ye Sini jamana kɔnɔna la. O sanni feere sira o de bɛna na yakubaya Sini ani Farafina ni ɲɔgɔn cɛ. Duguma sira ani jikan sira fɛ bato belebele ka bɔ Farafina k'i kunda Sini jamana kan. A tɔgɔ ye ko navire Engsheng. A jɔkundama bɛ taa mɛtiri 300 la. A kɔnɔna sɔnsɔnnen nɛgɛmafɛn tɔni 205 la ka bɔ Farafina ni k'i kunda Sini jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Franchingang danganda la. Ni jɛɲɔgɔnya sira min n'a kolokolotɔ don Farafina ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko kura don min bɛna caw kɔkɔrɔ donni ko fɔ ani sanni feere fo ka taa se sɔrɔ yakubayali ma. Hakilina in yɛrɛ a jɛɲɔgɔnya tɔgɔ dara coopération la ceinture et la route. Jɛɲɔgɔnya sira ka kalan sanni feere bɛ se ka latigɛ cogo min k'a taa ni ka segin nɔgɔya duguma sira ani jikan sira fɛ Farafina ani Sini cɛ. Algérie jamana kɔnɔ wasadensigi kalataw bolodara ka sanga ni o kalataw ye. Kalata labɛnni b'a jɛkulu autorité nationale indépendante des élections a ye kunnafoni di kunnafoni minnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ jamana kɔnɔ den minnu kan ka kalata ni o ye électeurs ye o bɛ taa se maa 23,872 ani 776 olu de tɔgɔ sɛbɛnna kalata gafe liste électorale la minnu y'u kunda kalatasow kan ni ka taa wote wasa ka se ka u ɲɛnamɔgɔ sigi wasabulon kɔnɔ. O ye kalatala maa 9,972 ani 433 n'i y'o ta 100 sarada la maa min y'i sen don wasadensigi kalatala Algérie kɔnɔ sara 20 kɔri 79 kalata ɲɛnabɔli jɛkulu autorité nationale indépendante des élections ma ɲɛma Karim Kelfan a y'a yira k'a fɔ ko jatew danni kɔni bɛ senna hali bi bawo bureau de vote dɔw bɛ yen nɔ k'olu jatew ma fara kan fɔlɔ. Nin ye jaabi kunfɔlɔw de ye ka se ka hakilina dɔ di jamana kɔnɔdenw ma nka don n'a nataw la a tɛna janya tugun jaabi labanw na bɔ k'a ben jate kɛlen kɔfɛ. Nin kɔni ye wasadensigi kalata jaabi kunfɔlɔw ye n'u k'a ma ko provisoire. A ko siga t'a la yɛlɛmamisɛnnin dɔw bɛ sɔn ka don a la ka da baara n'a taabolo kan. Wasadensigi kalata min ni a bɔra ka boloda Algérie jamana kɔnɔna na a kun de ye ka se ka wasabulon kɔnɔ wasadenw falen. Wasabulon kɔnɔ wasaden 407 o kuraw de kan ka suganti u bɛna san 5 manda de kɛ. Kalata in kɔni dangɛnɛmayara basigi kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ taka segin fanga kun man bon bureau de vote kɔnɔ. Kalatala 4 ani kɔ olu de taara wote maa 23 ni kɔ olu cɛma minnu tɔgɔ sɛbɛnna kalata gafe liste électorale la. Afrique du Sud jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a ye taama dɔ kɛ taama min y'a bila Congo RDC jamana kɔnɔ a bisimilara ka bɛn alamisa ma a tɔɲɔgɔnkɛ fɛ Kinshasa kɔnɔ. Taama in o ye ka se ka na badenya ani kelenɲɔgɔnya jira a tɔɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛma la Congo RDC jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ebola fiɲɛ banako kun kan min kɛlen don ka dadigi kɛ Congo RDC kaw la an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi. Sud-Afrique jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ka nin taama in a bɛ don Farafina tɔnba Union africaine ka baara bolodalenw de kɔnɔna na ka se ka na kelenɲɔgɔnya ani kelenya wale jira Congo RDC la k'u la k'u sidɔn banako in nasira fɛ bawo Farafina bɛɛ lajɛlen kunkanko ko don fiɲɛ bana in kunbɛli a n'a furakɛli kow la wasa a kana kɛɲɛ kɛ ni ka don Farafina bɛɛ kan. O de siratigɛ kan Cyril Ramaphosa ni o ye Sud-Afrique jamana ɲɛma ye a ye taama kɛ Farafina tɔnba Union africaine tɔgɔ la min senfɛ a nana layidu di Congo RDC ma ɲɛma ma k'a fɔ dolari wari 100,000 k'o de ŋaniya taara Farafina tɔnba Union africaine jamanaw fɛ ni k'a bila Congo RDC jamana ka bolo kan u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye Ebola fiɲɛbana kunbɛli a n'a kɛlɛli kama. 100,000 min ni o kan ka di Farafina tɔnba Union africaine fɛ Afrique du Sud bi na dolari wari 13,000,000 kɔri 5 di wasa ka se ka Ebola fiɲɛbana in gɛn. Diɲɛ seleke naani binakun kan n'i y'a ta k'a lajɛ jamanaw ani u dɛmɛbagaw u kɔni sera ka wulikajɔ min kɛ ka musaka min fara ɲɔgɔn kan dolari wari 910,000,000 o bɛɛ lajɛlen kan ka don Ebola furakɛli de da fɛ. Afrique du Sud jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a talen kɔfɛ i sen jɔ Congo RDC
a kan ka bɔ yen nɔ ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔna na fiɲɛbana degun kɛlen don ka jamana minnu labɔ bi waasa ka se ka taa u lakosi dɔn ani ka fɛɛrɛw boloda u bɛ se ka magɛntogo min ni dɛmɛ ye fiɲɛbana ninnu ye dadigi kɛ ka ban a kasara tɔw kana na bonya farafina jamanaw ma. Kabɛn ni sibiridon ye Iran jamana a ye tile dama dɔw ta k'o kɛ tasibila ni hinɛ lase ye ka taa u ka guide suprême ma Layatullah Ali Khamenei n'a nin tora États-Unis jamana ani Israël jamana ka bugubuguli la ka si to san 86 la a bɛ kalo dama dama bɔ États-Unis jamana ni Israël u jɛra ka Iran ka denw susuli min kɛ Layatullah Ali Khamenei a nin tora o de dafɛ Iran jamana kɔnɔna la Layatullah Ali Khamenei ni o ye guide suprême ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra a ye ka fure bila su maralan dagabana kɔnɔ ni o ye cercueil ye Iran jamana kɔnɔdenw bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen fa tasibila kɛnɛ in kan darapow ani banderoliw kan Layatullah Ali Khamenei a jaw de bɛ ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ komi sitiw ka laadalako la u ka dusuma kasa jiratogow olu bɛɛ lajɛlen kɛra kɛnɛ kɔnɔna na maa caman olu tun b'a la k'u disiw gosi u ka sanga ani u ka dusuma kasa jira. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di su ka ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se k'aw ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura k'aw fɔ aw ka tulomajɔ ani aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na yadulu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.